An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya m'an bolo k'a las'aw ma, o de ye ko maa jugu minnu y'a ɲini ka Madu ka journal kɔni bɔnɛ a nin na, olu kɔni fana ye an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn dɔ wele ni o ye Salifu Jara ye. O don bɛɛ k'a fɔ a ye ko ni a ma janto a ka kokɛtaw la, ko min ye Madu ka journal sɔrɔ kɔni, ko a bɛ se ka ale fana sɔrɔ. O kɔni o selen an ma kɔni, an ye communiqué kɛ min na an y'a jira k'a fɔ kɔni ko o kɔni kɛlen don ko ye min kɔni bɛ k'an kamana gan kosɛbɛ, ka d'a kan kɔni nin ye an cakɛɲɔgɔn ye ni o ye Salifu Jara ye. Ale b'a ka baara kɛ journaliste ka sariya de kɔnɔna na, wa a ma Mali sariya foyi sɔsɔ. Ko ni a fɔra ko u bɛna o kan ka bɔnɛ a nin na k'a sɔrɔ a b'a ka baara de la, ko kɔni ye kojugu ye min kɔni tɛ bɛn cogo si la. Kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko maa kɔni minnu bɛ k'a ɲini ka mɔgɔ ninnu mɔgɔw faga u ka hakilina dili la, ko u kɔni u ma sɔrɔ, wa mɔgɔ t'u lakodɔn, mɔgɔ si m'a dɔn ko mɔgɔ sugu minnu don fɔlɔ. An kɔni yɛrɛ kɔni wulila, min ye Salifu Jara yɛrɛ ye, ale kɔni taara polisiso la ni ka taa plainte déposer ni mɔgɔ mɔgɔ kɔni bɛ nin ko in kɔrɔ, ko olu kɔni ka se ka nɔ minɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko plateforme an tɛ a banna touche pas à ma constitution, ni olu ye jɛkulu ye minnu bɛ ka constitution kɔni yɛlɛmani kɔni, olu ko ko o kɔni kana kɛ. Olu ye lajɛrɛ dɔ kɔni kɛ kunun wula fɛ, ka d'a kan Madu ka journal bɛ olu ka mɔgɔ dɔ de ye Madu ka journal ye. Olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni min filɛ nin ka Madu ka journal sɔrɔ, ko a bɛ se k'olu kelen kelenna bɛɛ sɔrɔ, ko o de la kɔni k'olu bɛna wulikajɔ dɔw bila sen kan nin waati ninnu kɔnɔna na, minnu na olu kɔni fana bɛna u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ nin ko in na. Nin yɔrɔ in na, mɔgɔ kɔni caman kumana, bɛɛ y'i ka hakilinata di wulikajɔ minnu kan ka kɛ. Dɔw ko ko u ka wulikajɔ labanw dɔw kɛ min kɔni na, ko u bɛ u hakilinata di min ye kɔni ko constitution ko ka tɛmɛ u ka wuli ka bɔ yen siɲɛ kelen, ko n'o ma kɛ k'olu tɛ segin so. Dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko Madu yɛrɛ ka agression in kɔnɔna na, k'u k'a ɲini ko ka impôt sarali dabila, ko ka fɛn bɛɛ dabila fo justice ni o y'an ka kiiriw ye, k'u ka mɔgɔ minnu ye nin ko in kɛ, ko u k'u nɔ minɛ. Nin kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi. An ni caman kulomajɔ la.